Kenya jamanatigi kura William Sirito y'a kali k'a bɛna fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka foroba cakɛlaw ka se ka baara kɛ Kenya jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye ko siya ko t'a la politiki ɲɛda ko t'a la ni kunnafoni ninnu dira fɛ tile kelen jamanatigisi kalata jaabiw bɔlen kɔfɛ min ye sebagaya d'a ma a fadenkɛ Raila Odinga kan o min kɛlen don ka kalata jaabiw lagosi. Angola jamanaden minnu bɛ u ka jamanaw kɔfɛ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye k'u k'u to u sigiyɔrɔ jamanaw kan ka se ka u ka kalataw kɛ jamanatigisi kalata la. Kalata cakɛda MPLA kɛlen don k'a ka jɔrɔna wira ka kɛ ni jaabiw kɔnte. Tunisie jamana ka kalata cakɛda k'u ka jamana ka sariya sen dɔ ye sebagaya di jamanatigi Kate Said ma kɛmɛdonya 94 ni tɔrɔmɔɲɔ 6 ko hali ni k'a sɔrɔ jamanatigisi sigi kalata mumɛ kɛmɛdonya jamanaden na 35 de ye kalata. Nigeria u ka dumuni feere yɔrɔ Star of Ardent Food bɛ dumunifɛn dɔw dilan min fanba bɛ ka kɛ ni bananku ye. Bananku sɛnɛlen don kosɛbɛ Nigeria jamana ani farafina tilebiyanfan jamanaw kan. Senegal Modou Fall bɛ yaala de Senegal bolongɔnɔnaw la ka manafurukuninw tɔmɔ ka se ka kunnafoni di jamanadenw ma mana ni kɔlɔlɔ ani waati yɛlɛma kan. A ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka dɛmɛ don a ma.